bishina de Naam. Arajaba kalo. Naam. Kile mugani wolo flashu. Che. Noe Muhammadu. Naam. Kasana yele shuwe. Wallahi. Ola mbade doko. Naam. Ko kire Muhammadu ma alaye. Oh. Ko sabu ko ala ko ala siye. Ayo. Alhamdulillah. Olu ma famu. Ayo ma famu. Ango. Aha. Ngo kire alaye. Che. Ayelena. Che. Ananga dalu. Wallahi. Akamamba. Gatalla. Amina na yekelingili. Wallahi. Tumenyonze. Tendanga. Uga dalu miye. Naam. Ko ala ko ala siye. Aha. Atuma. Naam. Anela ko ala siye. Naam. Ni ala ko kire Muhammadu ya alaye. Aha. Jomi to go so. Ayi mo shi. Wani ala ko so. Okay. Ni ala ko ala siye. Naam. Ni ala ya so. Kire alaye. Naam. Oto bane. Peu. Kamari. Duwa konona. Aha. Gotorona. Naam. Ferebe. Aha. Ko fei. Peu. Bamako. Wallahi. O fei. Naam. Na e blemabo. Aha. Fa ya jo. Che. Na e bingene bo. Naam. Aye teme. Che. O fei. Naam. Yala president bi jo la wa. Ai. O fei. Aha. Yala ambulance bi jo ye wa. Ai abada. Otuma fema fa nga jo wa. Ayafo. Otuma president mo de ya. Modo. Ama fa mo ko jo wa. Okora. Ama president wulu de ya. Ai wulu de ku. Daliba. O ma teme. Atemena. Otuma ni ko. Naam. Ko president temena. Ne re bi teme. Naam. Hali ni boti sisu. Ai abada. Bi foraki ki nona ki da. Wallahi. Fayu mo. Sai. Gotorona. Aha. Sere be ko sans interdit. Che. Mo ti ta fe. Ai. Ne mo bi na fe. Che. Otuma. Ni president ya boli. Naam. Wal ministre ya boli. Wal ambulance ya boli. Naam. Wal ma shuta mobili. Naam. Otuma ni ko ya o ya boli. Ke yere ba boli. Naam. E jobala. Ai jotala ko. Otuma ni ala quality. Ni ala ya to. Naam. Kire ya yi. An ganga dala. Wallahi. Agimate. Sai. Tendanga. Naam. Kele. Aha. Aflona emi. Naam. On ne ko andara kirala. Che. Otuma kire be mu anyana. Wangata sire wala bli. Amara. An wanara alala. Otuma wanara kuranana. We anga dalwe. Otuma kurane be mu ko be sire wala bli. Sana yele dun. Kurane yere ya surafo. Wallahi. Che. Yakala. Surata ele aya folo. Naam. Ala ye kira ka sana yele fo. Che. Ko sanne be ala ye. Ala min surata mana. Na ga jonge. No e Muhammadu e. Abo maga misrila. Kana Baitul Muqaddas la. Jerusalem. Asoro ga sana yele. Naye kaba kolola. Ko ga ta kaba ko yira kira la. Ba yira la. Ala ga bonya bete duguma. Ko chama besa. Wallahi tawali. Amare. Aslame. Naam. Ne ba nyininga. Mo sana yele kuye munde. Naam. Ajabi emiye. Naam. Sana yele kuye. Kata yira Muhammadu la. Ko ala ga bonya. Abeta duguma ya. A chama bi sanve. Wallahi. O ya farafale. Che. Kata ala ka ala ya to yira. Kira la. Wallahi. Yakala. Deba. Tendanga. Aflana emiye. Naam. Ala yere ni kira ka nyonyi. Yakala. Asamana emiye. Nyani mimi janemena. Kira ko ye. Aga segana fo anye. Bulu anga anye koloshi. Janemena. Wallahi. Okay. Samare. Ajojume. Alijinna. Hera mimbe. Damu mimbe. Lafiya mimbe. Muhammadu ko ye. Akano lakalanye. Ango negemine. Bulu anga doye. Wallahi. Samare. Tendanga. Adojume. Comme ala ko kema. Ni chini jogonuma ye. Ni labire. Ni dame. Ni kleleye. Otu Muhammadu. Naya. Na fere dima. Mimi ta di ika mandoma. Mimi dege kleleye ni jogonuma ya la. Deme. Amola di. Le selidi. Yim salat. Otuma. O seli joli. Kira de wele la ala fe. Na kama kolo la ya. Mamadou. Na anga nyoni. Ngele ikele. Anga fere. Mago bi. Otuma. Odresi nyinna sa. Kire ne ala ka nyonye la. Ala kwama. Mamadou. Ne be fe. Mi fe.
o to kulenga pumayre Ayi. mogo go jena habi fe fikasta fagasta ita saraso mi fe ko bay Allah ko on da jena fe nguta ayi ko de mi fe ko bay ke aunga mi fe ki shua ki namara ki du o kote mi fe ni ka kanuna ke wanda otuma kira ko alama ala wani be ve nya nyini fe le mando ne ko fe mogo kanu ala kide kana bone jiguka ni mi jurumu ke yafa otuma ni ma yafa mina o bla la harala ke wanda ani borawo kira ni ala ga fe o yanzu ki asa wanda ya ka okay la amola tamai otuma Mamour Nale, Anana, Nyafoli Algerina, Atimia, Wallah, Dodo, Arasuluko, Abu Sabo, Quiet on a Johnny Boy, Algerina, Dakuri English, Masalan, Algina Boisson, every Boisson in Noya, Algerina, on your night, Honia Dare, now go poof, Agazi be Tagayala, Algina Shaki, Ibi Murmuru, I don't get you, Kulma, Ibi Rocky me. I never nega to women, for Jerusalem. I don't know. I'm a gentleman that Dabe, nay, not a Marogono, Kajigro, Agaranya. Ala Arabadeda, Nugu de Woro, Obi Malcona, Mabasaba, Sitini Saba, near Duminita, Ibolola, Ade Neka, Ninea Zigi, Icono, Nugudovata, Rabishi, Ajibuala, Rabishi, Vesurata, Rabishi, Rukota, Rabishi, Vetuluta, Badinoma, Badinoma, Rabishi, Capitamin Bola, Rabishi, Cablacardoina, Oñacasabore. Aslamu ne ba nyinika kiyala jonne afo alai ko nugu ka angata de jonne afo nugu ye ko ga dumine kata de automatiquement onya na na nyigo tamai ala ka ko masai wallahi dolba raja na na tumami ni ala joraka ko muhammadu akka kanu jo aga jongeba aga kira folo ali kira laba kira warete mingo aminata de abdullahi de maganga madinaka eshi ashimi jela fiaba yasi toha mutoharu ganiyu shafiu muhammadu ahmadu amudu muhammadu habiballah Akiulai, Ganiulai, Shafiulai, Mammi ni ala joraka, o Muhammadu, kanga sana yele. Ala ko, Jibrila, ta fo buraku ye, yele nga so, oku labe, ara jaba kalo, no ye ninkalo indi, akile mugani wolo vla, o shufala la, ta fo seli maraba, ini buraku dokata Muhammadu, maka, kanane. Jerusalem. Beitul Muqaddas aragan flakake. No bano akayele mako bala. Allah akbar. Odoshu. No e bishu nay. Bura ku bamru me kabagolola. Yele nga sobbo. Obugu sechu. Henne kabo. Kira binabi. Nere bita kirata. Ninete. Mawaretita. Eblagoretita. Sabunditi parledu. Ne kokay. Bura ku dobe. Ale la fulendo koko bala atari mere koko nena ako setaneo faga tenela ayo ko faga tugu beti ta kirata ko jamu nere ko se foitani ale tari imere ko wonina ijando la de ayo so fere to ala yo jibi ko korta wallahi kaka Tumami, ni Sayyidina Jibrila alayhi salam na nana buraku fle yelenga so bele bo abiga ngulaje ala ko he Jibrila ko fitini mi vle kogola pasaleni tane oyi kamako Jibrila ko alama ko dalu di ala ko Jibrila ma ko sabu fayo fayer dogane ala ni ala yo bonya nyo kishi nyo taga nyo jidi walla ko bura ko mayre jatti ayre dogaya ko belebelo be ni ala baraka do walla
Umaru Naam. ijandu la de Aywa. yera dogoya yera dogoya Aywa. wallahi ni ye sijo bonya Naam. ka dolibo bonya Naam. ka makoro bonya Naam. ala bi ko ta Sika Allah. mo mo ya yanga Naam. ala ijashi Wallahi wito. ne te adama dato ala ko mele ko ba Naam. mina dave do da o nga dan la bay Che. ni ya da Naam. ndi foida nga ngaru nyondo Che. Odo. akadiye ma bunya Che. maji Wallahi. Kero. Samari. o dallo jume Naam. aw nenne anyo shere Che. sulandere ani sagaw Naam. juma ne kacha Samari kacha. Samari. nyebere Naam. ani she juma ngacha Shere kacha. mais domodo Naam. ami saga faga Che. tarakala Che. domola Che. fetula Che. konyola Che. e seribola Che. nyebere ti faga Ai. sulandere ti faga Ai. ka ke nana Abada. ami mingi nala Naam. o be kan cheya Che. min tige foila Naam. o be kan dogra Wallahi. o nyaka ngani sa Wallahi. Daliba. Nyamo ma ko. Naam. ah jone me kujala ya me sulandere ka tula Ai. Ono digaye. Sulandere na. Samari. jey Naam. ka sulandere jira ka buru kono ewe ya Ai ni mo. me saga sogodu Ai. kiyaye kalamanina kiyaye yusugo bela Wallahi. otuma Naam. adama denw aw bɛ fɛn min dun don o don fɛn min sa ala fana fɛ don o don o tuma min bɛ yen n'o ti dun a tigɛ nana a yɛrɛ man di aw ye o man ca Ai abada. Man ja ko. munna a tulo dayɛlɛ Jaabi da mo ko. o jaabi ye min ye ala ko n ye adamaden bonya n y'a kɔrɔta n y'a jidi n y'a taga n y'a kisi n dali ɲɔ don a tɛ fɛn o fɛn fɛ n y'olu jasi ka barika b'o la k'o nagasi pour que o kana na adama n'a den tɔɔrɔ. Sangare. Ndo. Damba. e ma ye sulandara mani masi Ayya mandi masi. n'a kun jɛra an bɛ dugu bila. Wallahi ko ne ke. Sangare. o tuma a ko sagaw baw sew o n'a ɲɔgɔnnaw adamaden mago bɛ jɔ fɛn minnu na n y'u barika n y'u kisi n y'u taga n y'u cɛya pour que an kan'u ɲini ka dɛsɛ o de la min bɛ ka faga don o don barika bɛ ka don o la min tɛ faga o bɛ ka jasi. adamaden ka bɔ ala bolo dɛ a silamɛ a ye tɔn ka ɲɛ dɛ. Ayiwa. sana yɛlɛ a ma kɛ gansan koyi. Ayiwa ma kɛ. kun b'a la. Wani. Rasulu sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ko donna jahanama na ko ye muso dɔw sɔrɔ olu gulon bɛ ko nɛn na ni miseli ye tasuma b'u jukɔrɔ k'u jeni mɛlɛkɛw kɛ bɛ ka nɛgɛbere don u kɔfɛla fɛ ka taa b'u da fɛ u bɛ ka k'u kɔnɔ suruki. Mamadu ko o tuma ko nin ye muso jumɛnw ye Jibirila ko a ma ko nin ye musow de ye muso minnu y'u cɛ limu. Ayiwa samari. Muso minnu ye cɛ limu ka cɛ nɛni muso minnu nɛ ka farin u cɛ kan. Samari ni baraji. Olu nɛ bɛ ka taa de. A ko a ye musow ye muso minnu olu gulon bɛ u kunsigi la tasuma bɛ k'u jeni ko nin ye musow de ye muso minnu banna sutura fini tali ma Ala ko he Mamadu a tɛ musow ye ani denmuso ani silamɛmuso k'u k'u yɛrɛ datugu ka bɔ wale cɛw ka filɛli ma. Ne bɛ kɛkɛtɛ n'a ka mini jibuni ye jangu mere tɛbele dɛ jan worola n'i y'i kunkolo suuli sɔɔni bɛ fɛn dɔ n'i maa den ye yan n'o fa yɔrɔ fɔri ye o ba yɔrɔ f'i ye i bɛ tigɛ o ka diinɛ na ba bɔra Maka a ba yɛrɛ sara Maka ye a se dɛrɛlo kan hiji yɔrɔ la tawafu kɛtɔ o masakɛ bele k'o kunna diyara o tuma fakɛ nanen o ma tɛmɛ ntɛnɛn kan o fatura o hiji minɛna n'i y'o den mini jibu tɛ dɛ dan worola o b'o la kɛkɛtɛ ni mɛsi ni mini jibu ye o tuma cɛkɔrɔba dun sara k'a sɔrɔ o b'o kalama o bɛ den la musokɔrɔba dun taara Maka k'a sɔrɔ nin bɛ taa o cɛkɔrɔba don musokɔrɔba don o don an bɛ kɔnɛ jigi la olu ye k'u sacogo ɲɛna laji garisɛgɛ jara a bɔra Maka ntɛnɛn ka taa fatura maa kɔnɔ.
bade ma cɛ saba u bɔra Maka hiji la u natɔ u la dɔgɔnin kunkolodimi y'a minɛ sira la u ko k'an k'an sigi suma na ko n'an ye lafiya dɔɔnin k'a bɛ nɔgɔya n'u y'u sigi dɔ bɛ fara a kan u ye ko bɛɛ kɛ a bɛ ka juguya kamalennin fa tora dugu minnu kɛrɛfɛ u ye dugumaw wele u jɛra ka su ta ka taa dugu la i k'a dɔn u ye kibaru fɔ dugutigi ye an bɔra nin dugu in na an kun dara hiji an segintɔ don an bɛ se la o tuma an nɔgɔkɛ fatura o la n ko an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka jɛnɛja kɛ u fɛ o yɔrɔ bɛɛ dugutigi ye ci bila alimami wele o ye ci bila ka taa kaburu sen yɔrɔ la kaburu senlen sa bɔra kaburu la jɔnni kaburu El Hadji hiji de kaburu a ma se to fɔlɔ dɛ a sarra dɔrɔn la o ko k'u bɛ safa sa ko a kana tigɛ dana u y'o datugu ka taa dɔwɛrɛ se sa b'u la ye sa b'a la o nana i k'a dɔn dugutigi a ye kaburu se an ye sa sɔrɔ ye balimakɛ fila ko an ka jamaja bɔ seli fana na an ka kɛ lazara ye lala kana ta lazara sera u taara lajɛ sayi bɛ yen ko k'a bɔ lazara la k'u ka kɛ fitiri ye ko balimaya hinɛ ka bon a gasi ka bon u y'a kɛ fitiri ye sayi bɛ yen ko k'a kɛ safo ye sayi bɛ yen u taara lajɛ taa jɛmɛ k'i kunkolo ta k'o da kaburu k'a kan a bɛ ka n ka sira filɛ dama ko kamalennin tɛna fɔlɔ wa a bɛ ka n ka sira lajɛ u nana fɔ dugutigi ye ko sayi bɛ yen ko f'a kɛmɛ k'i kunkolo ta sisan k'o da kaburu k'a kan a bɛ ka n ka filɛli kɛ ka na so sira fa balima ninnu ko jɔn bɛɛ n'a ka baara don k'an ka nin ka jɛnɛja kɛ u nana denmisɛnnin na kaburu kɔnɔ k'u bɛna a su don yan'a ka da fɔlɔ nabila Musa tile don Musa ye yelenni ye kaburu la ka boli ka na ye k'a bɛ mun na yan u ko Musa yɛrɛ mago tun b'e la koyi ko kamalennin fatura o bɔtɔ ye jiyɔrɔ la o la ko sa bɛ kaburu la Ala ɲininka ɲɛna dɛ Musa y'i tɛgɛ ja ko Ala sago in bɛ cogo di Ala ko he Musa sago in to yen Musa n'i ye Ala deli sago in na min kamalennin dayɔrɔ falen tɛ i dayɔrɔ la ko kamalennin ŋun ye asetɛri de ye asetɛriw bɛ yan wa suman feerelaw bale feerelaw balazitigiw ko a tun bɛ bɛlɛ ɲagami ɲɔ la k'a feere silamɛw ma o tuma Musa n'i ye n deli o kɔ ko n k'a dayɔrɔ i kɛ tan n b'i dayɔrɔ falen sisan a dayɔrɔ la o bɛ fɔ ka bolo jɔ tan wele Musa y'i bolo ko u y'a da kaburu la sayi bɛ a k'a la u ye bɔgɔ k'u dala ye hiji den kaburu anw fɛ Mali la yan ni min bɔra hiji yɔrɔ n'o sara dɔrɔn i bɛ mɔgɔ sigi hasina jɔ la koyi a bɔra yen dɔrɔn a sara i bɛ bɔ Maka ka san 1000 k'o kɔ hiji ka ɲi i bɛ sa i bɛ dɛrɛ ka hiji yɔrɔ la i ni tigɛ su t'i kɔ janɛmɛ na jogo don n'o t'a la foyi tɛ mɔgɔw selila a rasulu kɔfɛ kire Mahamadu y'a kɛ jalamugu kɛ k'u kasange Ala y'u kɛli janɛmɛ na e bɛ ɲaga e ka tenduru la e ye jɛnɛya dama min kɛ o bɔ a la kɛ san 70 o jɛnɛya siɲɛ kelen e ye joli kɛ n den tɛ wale dugu la wa ko n ye seli caman kɛ wa seli bani yɔrɔ don i jogo ɲɛ o tuma tubi ye jumɛn ye ka nimisa ka segin kɔ walejugu kɛlen k'i kale Ala n tɛ nin kɛ bilen wa n'i ma kɛ bilen Ala ko n y'a fara n'a y'a sɔrɔ la a tɛ bi mais e ni Ala cɛ jɛnɛyakɛla wanɛ o kɔrɔlen o golo mɔsɔmɔsɔ musow t'a fɛ bilen o ye kɔlɔsi dɔ sa 60 k'i k'i ka ɲa ka na misiri la lɛla madrasulayi o tɛ jɛnɛya kɛ k'a feere bɔ misiri la
Abra jamata. Nti jela ga ta yi muso be fe. Wallahi. Mo be la. Foi. Zowane o ye shoni ke fo ga nye fla de tie o so la ka ngolo be bere tige ka mode do bla bere la o bo yalo ka ta mitre la aw ndanye ni la tige o la tige ka baro ndi shoni ke e daga to ndi shoni ke o ta ni nye bala e ni to fo la bli o ta bale bo mitre la akabo lu jiro to be lu kute wala jugu kele wala jugu ke fo ga ta tie ala mo bela ay foi ya la juwe la jewe tare bara jamata now zo wane do anoni abla do baka tega wusu wala ka hiye ko tare ale tora o shoni bayna now malila anga karamo ba now inde ma propose ayo karamo ba do now ange tare ale tara shwani na me karamo ba inde de atara muso doni chedo dale soro glaka zuri ka gazi fiewla ukiri ne ko ka sono fam fiete ata bo sanu baka muso ka femara yoro la o sanu inga karamo ba yin foto ngolo foto doni me sanu inga karamo ba yin ngolo foto o bla be sanu ka ay foto tagafle ko ni karamo yile ayo ay foto bla ka sanu bla nanay ka be bla bla ro lay abu fa fenda ayo besiga fi ro la ago wallahi inde dunu nga fashion ka karamo kay nyere foto kama o bi tawo aboray ataso dugu jara muto ni kenya wala dalil ay dalil nga fondu basila de ko so mo da zoro de so dina wi o toro mala daraga mi ma fe sen na kan soma wala ko ga soro so so fa ga mo ra so lelu agon ne fle ba mo goya ka be ala kanda nde baro da fe mission te ya danyata suro nana ngoma ga u fe beshua ni gazi fiala akiri ne dale be so wala i muso ka sanu be woni wona ya nga sama ngabo sanu inga karamo karta foto baka o foto kama nya au ka fe shani haram mabo shonna ne au tay to shamli dal bi yezu ayo tai muso ko ngono kanta be sabadama ani wadu abora ataro bla kala dorola o kala le ay pari ko warta bla ku kana karamo ke ve kana do islam ya lay التكبير اسم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله تعالى وسلم الله تبارك لك ابو داي فوتو اي موكلي اي موتي اي مانغا سراغا ماغلا اي نفوتو ماموتو بي والله اوكي انا كليا اي ابدا ماموني جو كلي علي تكلي اوتماني على كو نيكري نوني جومو بوالا اي موتي anga swalai wallahi anga swalai otma sayyidina jibrila ajigna ni buraku yi la fulen e ga famuna aywa anana maka safo seli bale jibrila ay mamadu wele ago wa ala yetale niveau kabakolo la shuina du aywa comme seli bana o bi wulisa angata ayo nga yaru kata kama ko do kara kirala ha yirila muhammadu ni davente klenye muhammadu ko ale balla ka yere serule adri adesele doni jibril ya ale mine ko ale kuma mimme ko aya kono fara adamne kala fonu adri fo barakolla uyo fara ka muhammadu songubo ko ko ni libana tasai zami jikoni akilale ko gale Muhammadu sobla abla yorola ka adisi datugu ala ka opere kwa ya ku kira opere ka operation ka datuga nona olu tati kala gar la de
وبكلام لا إله إلا الله دي والله محمد رسول الله والله أجل فتنوناي كبركو Mamour Balla kaye ale kono farala ka sobo Mamour ni davende klenye ay abada e sobora de ay na tama fara lugu fele walla e Mamour kle ay alati ha shiri ni kre kle ay abada nyango walla oni kre kle abada ma jugu oni Mamour kle ay Otma Jibril ko ko Muhammadu yele ni baga inga ko ni ne buraku yi Jibril ya ise ka baga publicité doni ke Muhammadu yi akwai yibe ni baga ina wa beranin de attention Allah akbar ko ni baga inga tama boli de aga tama anyaga yeli da o ya se par anglais ils sont pas arrivés au niveau de son regard n'a ye filɛli kɛ an dalaya ka taa fɔ sizana siɲɛ kelen a se bɛ taa da ye a ɲɛ ka yeli da o ye paraɲɛ kelen o teliya da ala ka kabako bɛ yen da ala la ni min fɔra limana yɛrɛ qualifié jogo siraga n b'o de ye nin ye ko laɲini tiɲɛtigɛli n'a fɔra nin bɛ yen ala la nin bɛ yen kira la ɲumanw na daw la mais nin fɔra a ko n yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛ nin bɛ se ka tiɲɛ e yɛrɛ e dan b'i ka so kɔnɔ yan i sugora k'i sara ka taa lahara i wulila i bɛ so kɔnɔ ye ko jɔnni y'o kɛ Allahu wahid ibi sugo kibi faransi ibi munumunu na ibi kucala ya dugu bi je ibi ka gila ka matarashi ibi sugo ibolo fara warla ibi sugo ibi wuli ka sɔrɔ ibolo kulelo iba daele dorome ta kono don yo ke Allahu ebo famuwa o tuma n'a fɔra ko a bɔr'o la kɛlɛ b'o la wa wa kira Mamadu ta bɔra sugu la mɔgɔ ma da kira ni ala ka ɲɔgɔn ye la i ma da kira la i ma da wa mɔgɔ ma da sanayɛlɛ la e tɛ foyi la foyi yɛrɛ ci la misiri dɔw bɛ kucala yan u ko misiri la bi ko su na tɛ dɔma ye ko sabu ko kalo ma ye nin ye kalo ye koyi bilahi i yɛrɛ diya dɛ o ko bi tɛ dɔma su ye ko sabu ko kalo ma ye arajaba kalo tile 27 ye su o kalo ye koyi n'o ye daasi ko de ye misiri la fitiri seli bannen o la an badenw ɔ kalo ma ye quoi pour que ka mɔgɔw tromper dɔma ko la a kana fɛnti a ɲɛ kana fɔ o tuma sini sa u bɛ n'u jɔ setanew kɔni ɔ ko jaga ko sɔrɔ kun don anw kun t'a ɲɛ dɔn o don sanɛlɛ tɛmɛnen silamɛw kan ya cala ya se kabako da ye ka silamɛw la fili ko kalo ma ye n'a fɔra ko le 5 le 5 o siri mɛ kalo ye ko la u yɛrɛ ka misiriw kɔnɔ o kɛmɛ ka papier ni nɔrɔ ye bi ye 26 ye o tuma o kɔrɔ ko su ne 27 su ye o tuma kalo ye ko ye olu ko u dan bɛ ala la u dan bɛ kira la mais ko kira kɔni ma ala ye anw ko n k'u ma da ala yɛrɛ la sabu ala ko kira yɛlɛla sanfɛ o kɛra e ko ne dar'e la ne ko ne dar'e la e ko i dara ne la o tuma ne ko nin bɛ yen mun na e bɛ siga o la i b'a la siga o la n'i bɛ ko dɔn karamɔgɔ dɔw bɛ yen i damu la bɛɛ i y'a mɛn k'a dɔw tɛ seli mais e kuma n'o la munna parce que danaya bɛ yen o tuma a ye sɔrɔ danaya in dɛ f'o de ka sabati wa danaya ye limaniya yɛrɛ de ye wa danaya ye silamɛya de ye ni danaya tɛ yen foyi tɛ a ye to an ka da ala la ka da kira la o yɔrɔ la arasulu yɛlɛla buraku kan u bɔra maka ni ala ka jɛ ye saafo selilen bisu in na kɔni o ɲɔgɔnna dɔ kɔni ka na yɔrɔ jumɛn Jérusalem ka na Beitul Muqaddas la diɲɛ misiri fɔlɔ o kɛlen kiraw bɛɛ nabiɲumanw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o misiri kɔnɔ ni ala ka jɛ ye biiznillahi taala
Samare. Atuma kale ka nyaw zoro ye. Naam. Muhammadu de kɛra kiraw ni nabiɲumanw ka alimami ye ka seli ni u ye o misiri in na misiri min kogobolo barikala ala fɛ ni nɔɔrɔ ye Muhammadu kɛra alimami ye ka kiraw ni nabiɲumanw seli mais n'a fɔra k'u seli bereka wuli ko tɛ dɛ o kun de ye o duuru ka wuli ta duuru in o kun de ye Muhammadu taale dɛ o de dira a ma kana o tuma a y'u seli cogo di a ye mɔgɔw seli ni Ibrahima ka seli cogoya de ye Nabila Isa alayhi salam kira don nabi ɲuman don kiraba duuru la a b'olu la mais Isa ka ɲɛnamaya bɛɛ a sen ma turu dugukolo la ko nin ye Alabato ye seli bi kɛ ni sen duuru tɛ o olu ka seli kun ye k'i yɛrɛ suli ka hakili turu mais i jɔlen don walima i sulilen don ka miiri ala la mais anw da ye an den finnen wɔlɔlen bɛ misiri kɔnɔ ye haasidiya la juguya la ɲɔ mankutu cɛ na nkalon la ka lebu sɔgɔbɛ ɲɔw na nkalon kan nin bɛɛ la k'o ye fɛn duuru ye anw bɛ sa walima a bɛ dabila bi an den kɛ dugu la wa mun lara mɔgɔ mɔgɔ mana sa an fɛ yan sanuka wɛrɛ t'a la dɛ a tɛ misiri bila a tun ka kalankan ka di ala jogo t'i ɲɛ fiyewu n'i ko a jogo ka ɲi dɔ bɛ misiri la yen o bɛ muru turu i la parce que a y'o ka 10,000 suɲɛ dɔ bɛ misiri la n'i ko a ka ɲi o bɛ tigɛ i la fɔ lahara o tɛ da i la bilen sabu a ye kɔnɔ da o muso la o tuma fo an k'a dɔn ko kira Mamadu cira an ka hakɛ kosɔn Mamadu sara an kosɔn Mamadu tɔɔrɔla anw kosɔn Mamadu sana yɛlɛna anw kosɔn wa a nana ni seli ye anw kosɔn n'an y'a kɛ k'a ɲɛ a bɛ ɲɛ masa mɔgɔ o mɔgɔ selila ka ɲɛ a kɛyɔrɔ la a kɛ kuma na k'a ɲɛ ɲini k'a kɛ alijinɛ garantira Ami mais e ka seli ko tɛ dɛ e ko bolo ko te turu o mais tilegan tɛnɛ de fɛ cɛkɔrɔba dɔ nana misiri la tilegan fɛ koyi a nana i jɔ téléphone na ko Allahu akbar bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin a y'a jogo naani bɛɛ kɛ k'a ban ka bɔ a tilalen ne gɛrɛla la mana mɛ dɛ ne ko ba ko e téléphone ye seli sisan a ko awɔ kɛ ko ala ka bato minɛ ko ami mo téléphone mankan ti bɔ koyi ko kare kurukayi ka bɛ ma wolo ne bɛ seli ta kare kurukayi ka bɛ ma wolo ne bɛ seli ta ne bɛ sata hali min t'i ye o sɛbɛnni bɔta Allah ni matigi wallahi ka kuma kulo kɔrɔ pour mo kana dɔn nka non ko ne wolola k'ale to tan wa ale bɛ sa ta awɔ a bɛ sa de koyi ne ye ko bɛɛ kalan a ma lamɛn yɛrɛ se ko ne tigɛ ma lamɛn ne tɛ ko minnu mɔgɔ dɔw minnu bɛ ka o kɛ ko ne kuma n'o la o t'a ɲɛdɔn wa a tɛ se ka ɲɛfɔ o ye masiba ye dɛ e t'a ɲɛdɔn e t'a ɲɛɲini wa a ɲɛ tɛ se ka f'e ye o tuma e ye ala ye ala k'an kunna ja tuma min ni Muhammadu ye seli kɛ ni nabiɲumanw ye 100 224 kira 300 ani 13 nin bɛɛ bɛ misiri la ni ala ka tiɲɛ ye Jerusalem seli bannen Muhammadu ye dugawu ɲini u fɛ ka yafa deli u fɛ ko a bɛna taa ala yɔrɔ dafɛ ma taa yɔrɔ min Amadu bɛ fɛ ka taa ye an kɛ dafɛ tɛ taa yɔrɔ min Muhammadu bɛ fɛ ka taa ye ala kanu jɔn kɔni min bɔra ala nɔrɔ la o kuma in ka gɛlɛn o ma dɛ n'i ko a bɔra ala nɔrɔ la o ti bɛ dɛ
ayiwa b'u tɔɔrɔ wallahi mais u bɛ ka nɔrɔ kɛ n'a fɔ kuran yelen tɛ ayiwa tɛ sangare nɔrɔ ye baara de ye wallahi kɛwale kɔni Mamadu bɔra ala kɛwale la wallahi naam Ahmadu naam ne Bashiru ye Yasin kɔni ale ka kusa bɛɛ bɛɛ a tɛ ka ɲi bɛɛ ala ye tiɲɛ da k'a tila k'a bɛrɛ bɛɛ tila yɔrɔ 100 a y'a tila 2 ye 99 ani 9 a y'o di Ahamada ma o la o wele ko Yasin ni nungala ka ja Ahmadu ta ka ja i ta ye cɛ min jeli fɔ t'a la cɛ min fa ma jigin a fa bɛɛ da kɛɲɛ de don n'o tɛ i mana ɲɛ cogo o cogo k'i kɛɲɛ cogo o cogo i b'a ye yɔrɔ dɔ b'i la o ma ɲi bɛɛ k'i yɛrɛ lajɛ ma ɲi fɛn dɔ bɛ yen o ma ɲi n'ala mana diya cogo o cogo yɔrɔnin dɔ b'e la i mala n'o ye o t'anw ka Mamadu la n ko Yasin don Ahmadu n'a donna cɛjanw cɛla a b'i sama ka yɛlɛ dɔɔnin k'a kunkolo bɛn ni anw da ye pour que a kana fɔ ko cɛnin ka surun Mamadu Manzuru n'a donna cɛ surumanw cɛla a b'i sama ka jigin kun k'a bɛrɛbɛn ni olu ye pour que a kana fɔ ko cɛ in ka ja kojugu Mamadu man ja Mamadu b'i yeli kɛ a ɲɛfɛ a damandɔ ka yeli kɛ a kɔfɛ k'a sɔrɔ Ahamadu min kɔfilɛ bi izinilahi taala ni ala ka se ye a n'a ka faga ye Ahamadu min a nisɔn ka di danfɛn bɛɛ ye a ka kusa wolofɛ fofofɛ yefɛ fanfɛ a bɛɛ n'a kanu t'i la i tɛ kisi Sheikh Fajasi ala ka diɲɛ b'a ma zikiridala in a bɔra a faso la a taara Madinɛ a ko kira Mamadu kanu b'ale la ko a b'a tama tereke Madinɛ kare kɔnɔna na ko a fɔra ko Mamadu tun bɛ to ka taama Madinɛ kare kɔnɔ ko lala a tama na bɛn Mamadu sen dayɔrɔ bɔgɔ dɔ ma ala ni kira Mamadu kanu o Sheikh Fajasi don dɔ la a yɛlɛla so sanfɛ a bɛ ka kira mankutu ka kira tɔgɔ fɔ a tor'o la a bɛ taama na fo a nana bɔ so sanfɛ fo a nana bali k'a yɛrɛ ye a yɔrɔ ka jan a ka so la a tɛ foyi sanfɛ bilen ko fɛn ye a jiginnen a ko walayi ko kira Mamadu min ko ka d'ale n'o kanu b'ale la ko Mamadu n'a ka ala mago b'ale yɛrɛ la ala jɔn e min ko ala e min ko kira yala kira ni ala mago bɛ e la wa o ɲɛɲini waleya jumɛn n den bɛ misiri la wa wurudi wa furukiya don wa a ɲɛɲini e ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ wa o ɲɛɲini ni kira kanu b'i la i sogo ka haramuya janama kɔnɔ mɛ n'a fɔra ko kira kanu cɛlɛkɛ anw ye kira mandenw ye ayiwa kira mando ni kira sɛbɛnni na bɛɛ ye kira mando ye mɔgɔ o mɔgɔ nana Mamadu kɔfɛ nin bɛɛ ye kira mando ye papiye kan sɛbɛnni na nka walawalali la bɛɛ tɛ jɛnɛkala wane o ye kira mando ye zo wane o ye kira mando ye dagade o ye kira mando ye cɛtɔɲɛmuso o ye kira mando ye muso tuncɛ o ye kira mando ye bozi kɔlɔsi jalamugu furakiya e tɛ kira mando ye asuma kira mando ye jɔn ye ala danayaba k'i tile ka kɛ kira fɛ n'a fɔra Muhamadu kota o yɔrɔ bɛɛ kota n'a ko Mamadu ko nin bila o bila yɔrɔ bɛɛ i bɛ silamɛ dɔ bi yan silamɛ ye min ye n'i y'a mɛn ko nin arabu dɔrɔn o buyila o buyila n'i y'a mɛn ko nagalen don o ta mais k'a fɔ ne karamɔgɔ nin fɔ mais karamɔgɔ de ye kira ye o kira wa ne kira an k'olu to yen kuranɛ ni ala ye jumɛn fɔ kira ye jumɛn fɔ an k'o lajɛ n'o tɛ Mamadu tile bɛɛ la kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kitabu kun tɛ yen ni kuranɛ tɛ ani tɛmɛnenw kɔni n'o tɛ hadisa ninnu dilanna kira kɔfɛ walahi Mamadu ka kuma ninnu dilanna kira kɔfɛ a y'u fɔ baro la hadisa kɔrɔ de ye Mamadu ka baro la causerie du prophète kira ye baro kɛ ni silamɛw ye o tuma na silamɛw y'a bila u kɔnɔ u kunkolo la kɔfɛ Mamadu taalen u nana jateminɛ n'an ma ninnu sɛbɛn an bɛ ɲinɛ u kɔ u y'a sɛbɛn o kɛra Mamadu taalen
o tumana n'o kɛra kira taalen min kɛra kira ɲɛna o ye kuranɛ ye komi ti falen o la mais kira kɔfɛ ta in o ye hadisa ye fara t'a la dɛ dɔw fɔra ko mamadu y'o fɔ a m'o fɔ ayi a m'o fɔ ko n nkalon na ni mɔgɔ min ye nkalon dɔn na i labɛn i sigiyɔrɔ siège labɛn bɛ jaraba kɔnɔ ye mɔgɔ mɔgɔ ye nkalon kira la siga t'a la i tɛ kisi ayi abada Seydina Ali kira mamadu dɔgɔkɛ a n'a burankɛ Bukari kitabu de ye kitabu ye kitabu min an dalen b'a la kuranɛ kɔfɛ silamɛw ka danayaba b'a kan o Bukari bɛɛ la Seydina Ali kan ko kira ko ta lakalili la kira ka baro la a tɛ tɛmɛ 100 ani dɔɔnin kan Bukari kitabu bɛɛ la mais n'a fɔra e burankɛ Mamadu dɔgɔnin de ye Ali ye wa a burankɛ don o tuma Mamadu ka lakalili masalan Seydina ka lakalili Mamadu ka kuma la o ka kɛ 100 ni dɔɔnin ye o bɛ se ka kɛ cogo di a t'o sara ne yɛrɛ ni kucalakaw ka ɲɔgɔn ɲini bi cɛ ne ka kuma min b'an bolo yan o ka ca 100 o tuma o ye kalo kelen baara ye Mamadu min ni Ali bangena ɲɔgɔn kan ye ka san 30 ni kɔ kɛ ɲɔgɔn kan o tuma Ali ye min lakale Mamadu ka kuma na Bukari bɛɛ 100 ani dɔɔnin mais an y'an débrouillé ka kitabu wɛrɛw kalan k'u fara ɲɔgɔn kan Seydina Ali ka kuma bi an bolo ko kira ko ta hadisaw la 530 ani 7 atuma tɔ ninnu tununa cogo di tuma min na ni Ala ko a ye muru ta a ye kafiriw fa minnu ma kɛ silamɛ ye o fɔlen mɔgɔ caman nana silamɛya la nbamuru ɲɛsiraya kama kɔfɛ limana nana dɔw la dɔɔni dɔɔni u sɔnna diinɛ na nka dɔw tora a la ko n'i bɔrɔ sɔrɔ ni bɔ a la n'i bɔrɔ sɔrɔ ni bɔ a la olu tora yen comme hypocrite jisukɔrɔ sa munafiki kɔni u t'an fɛ u b'a la o tuma olu de ye réunion kɛ k'a fɔ an ka sabali an ka muɲu ni Mamadu sara a bɛ dabila Mamadu sara a ma dabila Abubakari sara a ma dabila Umaru sara Usmani sara Ali sara a ma dabila u ko wa an ka muɲu ni ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ sara ko ni ɲɛmɔgɔya tuuru jɔra an na an b'an se don silamɛya la k'a foroki k'a ɲami k'a k'an sago ye k'a tiɲɛ bɛɛ turu nka walayi u y'a fɔ cogo min u y'a kɛ tuma min n'u sabalila n'u nana kɛ kalifa ye u ye san 800 kɛ ka silamɛya tiɲɛ yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ nkalon ye n'u ko kira kota n'o jogo b'ale la a b'o jɔsi ka bɔ a la ni min kɛra kalifa ye o b'a fa mɔgɔ tɔw musow la ko mɔgɔw musow la ko ale de ye silamɛya ɲɛmaa ye k'a fɔ yɔrɔ t'i bolo a bɛ sɛnɛ kɛ kucala k'a ɲɔ bɛ se ka taa dɛ Bamakɔ n'i y'a bin a bɛ bɔ kɛ ko ne ye kalifa ye o tuma k'a kɛ yɛrɛ sago kɛ kelen ye a bɛ kalamɔgɔw wele u bɛ gafew kalan minnu bɛ bonya jogo kan a b'olu laturu u ye kitabu caman de kɛ walahi mais ne bɛ fɛ ka min fɔ a bɛɛ ye kitabu kota kuranɛ ye mun fɔ o la n'u bɛnna dɔrɔn o ta n'u fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn kitabu m'a fɔ sanayɛlɛ bi n'an bɛ k'a fɔ tan Bukari y'a lakale Muslimu y'a lakale mais Bukari ta in an ye kala turu a la ka da la wa Bukari kitabu ko Muhamadu sanayɛlɛna seli baale a ye yafa ɲini kiraw fɛ ani Jibirila ani Buraku u yɛlɛla Muhamadu yɛlɛla k'i cogo Buraku kɔrɔ Buraku kisira kuma dɔ bɛ yɔrɔ la yan o yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ o de ye ilimul batin a bɛ fɔ min ma ko hakika hakikaw olu tɛ sɛbɛn Ala dɔw kɔ limana degere da Ala b'i kala o la polisi bɛ tile la dɔw bɛ suma na a bɛɛ tɛ polisi ye yan u ka degerew tɛ kelen ye k'o bɛ ten de Muhamadu yɛrɛtɔ Buraku kan an ka seko dɔ bɛ yen o nani kunkolo suuli Muhamadu y'a sen da o seko in kan ka yɛlɛ Buraku kan o y'a sɔrɔ o seko in mɔkɛ ala mɔkɛ 10 ma bange nka o seko yɛrɛ
kani kulo shuli Muhammadu ka seda akanga ka yele buraku o shago kele amomuso mbo tigilama amomuso furubali abeloga yirina kungola dodola waraba doye momuso inge kungola momuso bolla agleginda koy waraba momuso ta aga safe kuma momuso safe tufa ka waraba bulu momuso tara ka sabara sengele toy waraba sabara sengele inta o do adala ka tane za wandula momuso fana o mbo tigilama o ese togoleta ka ta umara faso umara le muso ina se furu kana furu kana dezoro o denge na muso soro o muso de o kera waljuke ne o waljuke dodola amuso sigime borola atara do soro kana ni sabara sengele agonna ko ne sabara ide mamuso ko go tani mla ko alima ki fakila agoye ko tani jasi o ba girna ka do sokono kata aka bunu laje bunu aka sabara singile mara roy aya soro ale ka singorole mara me ayo tagana kana tani ka sabara dani mine ko gara nyona abe klingi ko gele agonna eta tendla bli ko ne nyala madodo kange waraboy embo wotigilama hito kula logo nyinina ngomi na klo kife mode ani momoso ya klo milo kife kunya makwila itara sabara singele toy nya tanala ta done zabandula ngoma mara dona tawla ma yirila ko ga duko kolo meleke ete sendela bli Allahu akbar la ilaha illallah Allah kabako le famu o shego ini ni kulo shuli mamuri se dakaka pour que ko o kabako o ga sika ku kulo la shego inye amuso kulenge ka amuso mbuti la mala amabane o shego ini bangana sungalo makonona sungalo kile folo ay sundamne ko ga sungalo sa ashego indogode ko Sheikh Abdul Qadir Jilani Baghdadi al-Mamina al-Qadi al-Irtikala wal jugo chere walla mama ba ko chere atuma aleko ko ale bugadari single be je wal jubbe kamasa kam parce que quand mamura c'est dans le cas ko kayla buraku ni don kuma sa indu ku kuma fitinu na ai abada ala khande amin tumami ni muhammadu yelela buraku kola o buraku sanuyana ya rabbi ala kansan amin me munya sanunya aga yere doya otuma ay to aga karamo boya aga donbo boya aga maso boya aga yere dogawi no kara ala bi korota ngani iyanga ala bi jashi shaytan yi korota aga radi amma wallahi asa janande wallahi ala ka mugunya amin mami ni muhammadu jibril yelela ni kama ko demene to sa wallahi u bara dugu ko kasa ni ala ka sebaya wallahi ani ala ka alay abi fomma qul la ilaha illa huwa o masabay woni wallahi o nana o be ka yele faga tase arafia tudala no e jesu sigi ko foloi jibrila muhammadu ani buraku buga yele ni alaga se usele arafia tudala o kabakolo gardien be da tugulenno nga fara muhammadu madi alfa ti ilma ogulika da tugulo ndaile ba wallahi odo amadu godo wallahi yorola Sayyidina Jibrila ndo Gabrieli naba melenge alayhi salam ay dagushi ndo kabakoloy aya Kongo mogoti dote parawde ay o yoga briwe aywa ala fama fe gardien be o bla no bla sula ya voila ala iba yoro yorola Jibrila ay dagongo ay dale garno girna o jonno
Jibrila ko ne Jibrila do a ja do me de ara fiya to mo ya kabolo flo mo ana meleko ana jino ana uraneo olu Jibrila do Jibrila ko ne do ano te Umar ne ko edo le noa e ga don da ku jala wallahi nga Jibrila do na kabolo la ma okle so ye kelewa ugo a halle do ini jonnu parce que anye do nga iti do ene ayo ini jonnu ko nyango ini jonnu robbe ako ni davo na so heramadu no Muhammadu yi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ota balere ay alli Muhammadu iti doti ayo otuma Muhammadu wele la yawa nama wele titame awum la me barla de otuma tikon jala jalla Muhammadu wele la wa Jibril go ho tibla rama mano do ay do ke na ni tib mabla ma ya wondew abisagi abisagi de udone dron Sayyidina Muhammadu ko alen yi dara tsoroba doka anni sokati abi yelala a cekan yorla ko Jibril ko Muhammadu ko ni ne fake no ya adamai alayhi salam ko ta foli bla adamala no ya adama de voloi no ya danila bay no ya ambema ke foloi am wara mina koni o be jina ka bagolo folo ya dalme ala ka ko ala ma sawa ashuma doa du bogolo jora yake mamanu ko khali na nyon zoro ka bogolo la wa yelu ka se usilla nyombe Jerusalem misilla tare إذا أراد الله شيئا أن يقول له كن فيكون لا يقع باك يلا مصوم من يلا كوكي Otuma Mamadou Bolla kana ka gira fala ka shuli afai Mamadou minga kusa ni febe aya yere doya adamai ka adama fu ko salamu alaikum adama ya jabi ko wa alaikum salam ne de bismillah tare na ba na oran ne mala ami kuya Mamadou Njaranya de juma kira juma bismillah koy bari bashi tila bismillah toro taun yere fa ya toro fu ta dama law ala kana toro kai amin o nyonvu o ni so jale wallahi an kira ba yere don wi wallahi ba yere don me kira tale nanya alya ala don kira don so don moto don mobile don yera do ko kutana be wallahi ama yera do ama yera do abada bamalo yeko do fo ko yene mo waji bi yoro la ki ga ji talo yoro la wallahi o mai bamalo won ya fo nga nebna wuli kana jigi biyoro la kana jigi talo yoro la abraki amata munyi talo ay jigo la glomi ki itmotma itmi jomane kani biyoro te talo yoro te glomi yoro wallahi de biyoro odo wallahi bamano ngap mo fli do mala ma ga do re ti fiana on yin nyoro volé wallahi baniba Otuma nan jigina an bi yoro la atinya an ga jigi mu yamla bilila dibi be toroshi temolo o mune ma toroshi ta ana kum bredele do bare ne muna ne boran toroshi da iye jago tamari ay tan yoro inde bi yoro inde muna moran toroshi da ay iye jago tamari atlano
anga kira dole kabakolo la kabakolo folo la n'o ye ala fiya tuwe o kabakolo folo ye kabako minnu bɛ yen Jibrila yala la ni kira ye olu yira kira la n'a ko nin ye a b'a fɔ ala ye min f'i ye kuranɛ na dɛ ɔ nin y'o ye min kun fɔra ye o ye nin ye ɔ yan yɔrɔ ye nin ye c'est-à-dire i taalen Bamakɔ ne bɛ taa ni arayida la ɔ ko nin ne arayida ye nin ye dibidani ye ɔ nin ye hôtel lamɛnse ye nin ye hôtel salamu ye nin ye arajo so ye nin ye ORTM ye kira ni Jibrila ta kɛra kabako minnu bɛ yen olu yira la Jibrila la Jibrila y'o yira kira la o kabako yiralen k'o ban u bɔra yen sa ka taama an tɛ wuli su na fiyewu wa kira ni ala ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan u bɔra yen o nana taa a kabakolo ni ɲɔgɔn cɛ ka jan dɛ u y'o taama kilomɛtiri joli joli ka na se kabakolo filanan da la a bɛ fɔ min ma ko Maounu o nana se o da la u selen yen ka don Parawa a y'a ye dɛ u jasigi dɛ Jibrila ye da ten dɛ a ko kɔkɔ u bɛ jiri ko jɔn don olu tɛ jɛ manama ko ko jɔn don o yɔrɔ la kabakolo filanan gardien n'o ye a gendarme ye a gardiw kɔni olu ko he jɔn don o yɔrɔ bɛɛ Seyidina Jibrila a ko ne Jibrila don o yɔrɔ la a ko Jibrila ko e ni jɔn don Jibrila ye jaabi kɛ ko ni da bɛ o la sɔn hɛrɛ ma don Muhamadu ko yala Muhamadu wele la wa ala yɛrɛ de y'a wele n'a wele la a ye don kɛ bɛɛ bɛ o da yɛlɛ ni la ilaha illallah ye n'o ye ko asulu de ye o ko ta la ye e ma ye don dɔ taara warijɛ dilanyɔrɔ la a ko warijɛ fala ma ko n bɛ fɛ i ka warijɛ dilan i k'a sɛbɛn a kan ko la ilaha illallah da yen na o yɔrɔ la warijɛ dilanna ye warijɛ faga a y'a sɛbɛn ko la ilaha illallah fɛn dɔ nana jigin a kɔnɔ k'a ka Muhamadu Rasululahi fara a kan a y'o fara a kan nka cɛ m'o fɔ a ye dɛ cɛ nana a ko n ka bagi dun bagi yirala la a ko ne ma nin f'i ye dɛ sɛgɛn kan n bɛ fɛ i k'a sɛbɛn a kan de la ilaha illallah da yen na n da in ka wari ye n da in ka warijɛ ye e y'a faga tuguni k'a sɛbɛn a kan ko la ilaha illallah a ɲinana a ye Muhamadu Rasululahi fara a kan o kɔfɛ cɛ nana kun a ko n ka cɛ ne ma dala ne bɛ kuma faamu ne ko n ka warijɛ a sɛbɛn a kan n ma wɛrɛ tɛ yen fɔ ala da o ma cɛ y'a faga tuguni siɲɛ sabanan na a y'a sɛbɛn la ilaha illallah a bolo patura k'a sɛbɛn Muhamadu Rasululahi cɛ dɔ nalen k'a bɛ kuma ala ko ko n tɛ jɛni min ye o ye ka fɛn fara n kan nka n ye min fara n yɛrɛ kan a y'o to n na ala ko ale ye kelen de ye la ilaha illa huwa la ilaha illallahu ma wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ mais a ko Muhamadu n y'o fara n yɛrɛ kan o tunna yan a kana boli sɔn celui qui associe quelque chose à Allah n'est pas musulman mɔgɔ min fila fara ala kan silamɛ tɛ ni ala ye min fara a yɛrɛ kan o to a la la ilaha illallah Muhammadu Rasululahi e de y'o fara a kan ne y'a fara a kan a to a la a ye to an ka to a la a ye to an ka to a la kabakolo filanan o donnen ye a ye cɛ fila sigilen sɔrɔ ye cɛ nɔrɔma fila o nisɔn ka di o ye nisɔndiya dan ye o cɛ fila o de ye Nabila Isa
Maryama denkɛ alayhi salam ani Yahaya a y'olu sɔrɔ kabakolo 2nan la ye olu nisɔnduma o yɔrɔ bɛɛ Jibrila ko ya Muhamadu ko nin y'i balimakɛ 2 ye n'o ye Yahaya ani Isa ye taa foli bila o la an ka kiraba yɛrɛ dɔgɔyala ye a bolila ka na olu yɔrɔ Yahaya ani Isa a ye foli k'u la ko salamu alaikum u y'a laminɛ walekum salam kira ɲuman balima ɲuman dɔgɔkɛ ɲuman naba nayɔrɔ nɛɛma la i bisimila tare tɔɔrɔ t'anw fɛ yan kɔri baasi tɛ e yɛrɛ la Mamudu tun bɛ la ni karama ye kabakolo wulila ka taa an ka kira a b'a yɛrɛ dɔn a b'a dɛmɛ dɔn Mamudu y'a yɛrɛ dɔgɔya olu ye k'olu bonya